wale ba jakabo ko abafe ka jakadi mimma ko fatoro ka hakili manu ko ale yerebe jakai mbara aye ko na ya soro fato mo ba bolo min jolen do ne akan nafakatina kan musakai jakate dam fantante ni jo baga bala min be joni fato en ka kunkoy abali masuru do da ka ko be bodeka fantante kana jakada ko ni ya soro jo baga tala ibe saka muimba aka konya wula ibe saka jakada maka ka depase me eyere ka ijaka boko eyere ba barai wote abdi mo go wore de ma danna ya da mo go wore kan ni fato de do ni e wala do bakatala mo go ta ba golo mimbe dumuni dama dese bala fato de la do bakatala donc mo go nyini minye danna ya mai kan na fulu de oma aka toka fato kan na fakati wala aka kama oyere kanate me sanna fakati kare ka fo ebe na fulo kiyama ewan jakata choko ya dolo ko ebe ake marsandise ko marshi ebe baraka la o choko la o tebere iba sanna fakati de dama anyore fo jakati la asanna fakati minye ibode ta ko di danna yama doma ba dama doni fo sankata yelema me e kana fo ko e yere bi ka jakake ka e yere ka jaka ko ya di fatoma be yere bolo fona ko be ko marshi kala o tebe yere adi mo wore de man min be fato la dona o yere de ni jo baka tala de ni jo baka bare kana jakada fantante oda ko jabe nan ko nan dan ewo ko kantigali be ke yoromi be kantigali ke alatana yoromi yala be daga e ka kantigali ke alai o yorolawa hadisan nana kitabu tauhidi kono kola dole nana cide ma konne yenda fari ko ba wonata be nyame do kanso boye yalin kin ka dafalen ka bo ashrafiwa ko ciren ko nimba onata akoy yala bori tumbe ka korwa akoy yala mushriku tumbe kantigali ke ka korwa ala tanaiwa akoy donc ko tay ka dafalen da fay ka ta kantigali ke donc ni ala be soso yoro mushriku ye mo yoro ke bodi bato yoro e kanata kantigali ke yoro hari ne ba fi ala de mushriku be kantigali ke fe ngore yoro mi ni hari ebi ka kantigali fen kantiga ala de kanata kantige munna parce que ibu bonko nyonya abe ko mi wi wala dege ko bonko nyonya ani fana ni mo wore yi abe trompe ni e tawhid tige e sunna mo goy mushriku be kantigali ke yoromi mo wodo e tarika saka kantige tarika Allah ya kantige hari ni e yaye ala de kama e abafu ja nimbara nim karsallan ko ba ko ba fu mushri jaga fentala ne karsa ire doni ke ba tara saka kantige abe trompe ka do fulan ka foyala donc wode ya to doni ke ba ya ira ciden ka hadisa nyaayira ala be mushrikiya be ke yoro kantigali be ke ala tana yoro kana kantigali ke ala yo yorola kala comme qaron quoi zatine kambe ngana yirine de bunga kambe ko ben kerno quoi angana ci anyaken di ken sorna ankam quoi aw nyana fatanta wandan saron no ni nyemmi nyinenka ko sama ya donto burusula be baga munun kantige yaro don sama ya donto beta baka kantige kaburula do taye kuluye do ta kolongoye do taye iruye koni eko ikam musotie o baka kantige ren ni chokola ni eko ikam musoto o sogo tobi
ibange baka ko aka asogo tobi e ko ika musota tobo itange da yewa o ye bange baka kuta yewa la ta'atam li maghlubin fi mashati al-ghalib ni ire kumba koro fitina mimbara la jarabi mimbara te ko mimbara ni kumba koro danga denyate bange baka kuta te parce que kantige li fe munun fule ka kantige to ya fula imma o ma jobi ala nusu ibodo kono munun kantige la boli la ala yere ka aya de yo ya ko asobile ni ro jifa de kantige li fe samaya don to nube kantige dugu kono min tabe ta kantige kulungo la min tabe ta kantige kulude la munun tabe ta kantige yiride la munun tabe ta kantige kaburu de la abe kantige ra boli de la oma jobiha ala nusbi abe do de kono jifaw de do ala ko kanatu ado fana kantigali to fenwore de be fo minte ala to way fenwore de fo do be fo minte bismillah no fana yera min tala adonna aya kono oma uhilla bihi li ghayrillah uye fenwore to fo minye minte alay afana ye jifay donc jifa sogo mogo kano du mogo kano tobi mogo sikana mogo deme ola ni mogo min sera ki muso bale ola ika muso balala ninte danga de yae la ta'ata li maghlubu fi mashatil ghali ala ko e ciden ko mogo te dam masakuta dampe mogo site dam masakuta dampe batolila ciden ko inna matatu fil ma'ruf akon ni yayin ko ayetugo mogo ko abetugo mogo ko nyumande la mais mo min be ko juguni ala soson ala kota de la mo te tuga ko de ani ala ko wayinja haraka alan tusrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko ni bange baga fula yi kelede ko ika fula na farane alaka kana tugu ko ola de kana tugu ko fulan ka fo yala de doni ka ko fulan ka fo ya fora de wode junubu bay sino junubu be de yo junubu be de bo kono ala ko ni bange baga fula yi kelede ko ika ala soso de ika ala kuta de ika bidiya de ke akoy kanu batola o ka jiya musalaha to ibe se ka min ke ye akuye me kana tugula ala soso la wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan donc o te danga de nyai ni muso kana tobi ima danga de yake foi tika hari ni ewa bange bagay danga wala foi tika timina parce que ima danga de yake yemmi nyere ko de kanka ke bal don ke bawo ya yire mogo min ni bange baga yibila ala sosola ni bi baka kele ede bange baga patola mogo ni ka bange baga yibila ala sosola ibake yi ka bange baga kota yere de ye doni de la sama parce que ciden ko ansura ga ka jalima u majruma akoy balima deme ni ba tonyo deme na be tonyori la deme sebo ko ciden ma ni ba ke ki balima tonyo ka dema mbodo mais ni balima be tonyori ro be deme chogore akoy ba mina ka bo tonyori ndela ni mogo kera sababu ki bange baga kisi junubula iye nyuman de ka wa nyuman kai na koy ka ala soson ke ni yake na koy ka bid'a ke ni yake na koy ka mushrika ke ni yake ebe junubu soro ika junubu nyogona be dade ka iye kun ko de la shama men na koy ka ala soson ke e ya toy junubu te sabe e ya te sabe ale inya na mo be imanyama min yere bi ka bange baga soso ala kutala na yibla ala kuta ni bi baka kede ede baka ki ka bange baga bato ede baka ka nyuman kai mogo ba bange baga bato ala kutala danga denya de do baka ka kungore la sama wa kalankante soro de fon abe sufena bila kenanye foni ayaka kalankanta dawda bu misiri kura min jora abe sufena bila ke daro bu alizira ambasari yora awo ale tata nyinin kaliye ale ko de ko min be kolo fo ko akalanka ale makko bodela ni akalanka ngere sirele ndoko
Munyenye kali fura de ke folo ni be baga kantige inyinana ni be kanyin kali ke ake doro me ebe sagi ko be delelaw ko nyin kali ke la min ka ba ko leno de ko ni be baga kantige inyinana ima bismillah fo abe chokodi ko don ko ka kuma fura nanala min yes imam na Shafi'i rahimahullah balaka majhabila kan tigali fe inyina nawo shanke silama de yi tuku kato inyina nawo ni ma bismillah ko ya kan tiga bedu majhabu dobe ni tuku ima bismillah fo atetu me ni nyina na de abedu kuma sabana tuku majhabu dobe bismillah foli yi tugu ka toy kantigali la tedu inyina na ma bismillah fo atedu nin kuma sabade lo me kuma fulainde bangalendo mana ni tugu ka toy atedu me ni nyina na de amafo abedu kuma fulana kuma bangale una yi tugu ka toy atedu me inyina na de imake atedu yi tugu kake atedu o donendo ni nyina na fana ma bismillah fo atedu nin kuma fula de bala o nin kuma fula kelenkela le fule ka hadisa min fo kelenkele ba ka della ke noy donc munun ko ni be kantigali ke ni nyina na ima bismillah fo ambadu ko ala ko qur'ana kono rabbana la tu'akhidna in nasina aw aghtana ko ala ko falitu ko ala ko qur'ana kono antigi ala na nyina na kam minke an katawra kam minke ikana minanai wala ke nyaati awe ko ola ni nyina na de alati minanai we katawde basitika amba du fana bon munun ko ni nyina na anta du ulu fana yu kadallake ko ala ko qur'ana kono wala ta'kulu mimma lam yajkar ismullahi alayhi ko ala ko akana fendude ama ala togo fo min ka bismillah ma fo fenwo fe nakanatu o be suratu al-an'am kono ko ciiden fana ko uma ani hara damma wa dhukra ismullahi fakulu ko ciiden ko kantigali femmi ni kantigira nayi joli be bo akantigi to fana bismillah fora ayotu ko hadisa mafhumu ni bismillah ma fodo atedu kuma fulana tiku delila fure ko qur'ana de ko ala de ko kana fendu bismillah ma fomina ala manyina ani nyina baliya fola akoni bismillah ma fomina dura kana do kiden fana ko ni kantigali femmi be joli bo bismillah fora akatu ni bismillah fora ayatu hadisan la nyini mafhumu ni bismillah ma fo akana do shawul islam bun taymiya ben nindeka bun hajamu muhalla ben nindeka bun semina ka kitabu kono fi al-uluhiyya risalatu fil uluhiyyatu aben nindeka ni bagan kantige nyine na ma bismillah fo antatu parce que alaka aya koso ciden ka hadisa koso uko rabbana la tu'akhidna in nasina qutabo jabi churi ba fo mo an fana be barake noy ni ala ko rabbana la tu'akhidna in nasina wa qatana min saga min fule ka tinya sisa na ya soro yituguma bismillah fo de jurugo bila ala bi mina yen na folo tinya jurugo bila me tanki nyina na de bismillah ma fo saga yin koni jifar ote du na folo min tinya na ala timina noy rabbana la tu'akhidna in nasina wa qatana be baraka ni rodela na folo min fule ka tinya
saga min fule ka tiɲa misi min fule ka tiɲa tɛ ala timina parce que ɲinana de mais saga in kɔni ye jifa yan tɔ u ye aya in jaabi nin cogo de la kɛlɛ filanan u ko n'a ye nin kɛ mɔgɔ ye saga kanti ka ɲinana ma bisimilahi fɔ an ko a ye saga fufa ka taa fili mɔgɔ m'a dɔn saga in tiɲɛna ha kantigɛli fɛn wɛrɛ n'a ma bisimilahi fɔ siɲɛ ta kɔni est-ce que a ka ca u bɛ ɲina tuguni o tɛ ɲina tuguni dɛ a ka ca o tɛ ɲina n'a ma bisimilahi fɔ siɲɛ ta kɔni donc a bɛ kɛ sababu ye a tigi b'a hakili to bisimilahi fɔli la donc nin kuma de giriyalen don buntɛmiya ye nin de giriya bulosemina ye nin de giriya mais an y'a fɔ cogo min majabi wɛrɛ taw fana ni mɔgɔ min y'o ta baasi tɛ kan dɛ an ko mɔgɔ wɛrɛw b'o kan Sheikh Salih Fawjani ninnu fana bɛ Imam Nasafi ye ninnu min fɔ olu fana b'o kan ni ɲinana de bisimilahi ma fɔ a bɛ dun ni tugu de a tɛ dun mais ni ɲinana de an b'a dun donc nin kuma fila de b'a la n'i ye min ta a la bon a ye ɲininkali filanan a ko saga saba yala bisimilahi kelen b'a bɛɛ ɲɛ wa ou bien a kelen kelen bɛ bisimilahi de fɔ a kelen kelen de bɛ bisimilahi fɔ n'i ye muru ta i bɛ nin kantigɛ i bɛ bisimilahi fɔ ni dɔ in fana nana i bɛ bisimilahi fɔ n'a y'a sɔrɔ kantigɛli cogo dɔw de bɛ yen sisan komi u b'o kɛ sisan a dɔw bɛ a masilama de bɛ a laamulama de bɛ a bɛ saga saba in bɛ bila kɔrɔ laamu kelen de b'a bɛɛ kantigɛ ɲɔgɔn fɛ bisimilahi kelen b'a bɛɛ ɲɛ o la bisimilahi kelen a b'a a bɛɛ ɲɛ o la n'a bɛɛ bɛ kantigɛ ni muru kelen de tɛ masi de b'a sama a bɛ boli u bɛ kan kan k'a bɛ tigɛ ɲɔgɔn fɛ bisimilahi kelen bɔ ɲa mais e ka muru de b'i bolo u bɛ kelen nati de i b'o kantigɛ o kɔfɛ u bɛ na ni filanan ye fo a kelen kelen ka bisimilahi fɔ a la de bon ko cogo di baton ani laada kow bɛ bɔ ɲɔgɔn na bato ye de delila nana min na kurana ni hadisa la ko nin kuma i k'a fɔ baraji bɛ sɔrɔ a la ou bien nin kɛwale kɛ baraji bɛ sɔrɔ a la n'i ye nin kɛ ala bi sara nin bɛ nin baraji sɔrɔ u b'a fɔ o de ma bato a diini ta kufiya bato ye de delila nana min na nin ye baraji ɲini fɛn de nin bɛ kɛ de bato de kama ka ala de ɲini n'a ye ka baraji ɲini n'a ye lagara u b'a fɔ o de ma ko bato laada ye de fɛn dɔ de a dagara i ye i y'a kɛ o i m'a kɛ o a dagara i ye maana fini dɔnw tɛ n ka min n ka dumuni kɛ olu na a ɲɔgɔnnaw ninnu ye laadana kow de n ka muso jɛɲɔgɔnya ninnu ye hadamaden ka laadana kow de mais laadana kow dɔ bɛ yen n'i y'a ŋaniya ni baraji ala bɛ baraji sɛbɛn ye hali laada kow dɔ ni e y'a ŋaniya k'i dɛmɛ bato dɔ de la baraji bɛ sɛbɛn ye masala ni e ye fini don i kan na pour k'i ka lewura de sutura i ka sali i bɛ baraji sɔrɔ i bɛ tɛ baraji sɔrɔ n'i y'i ka muso yɛrɛ jɛɲɔgɔnya pour ka ŋaniya i dusukun kɔnɔ ka jɛɲɔgɔnya in laɲini ye n ka den de sɔrɔ min bɛ kɛ diinatigi ye ka silamɛya dɛmɛ baraji b'a la ou bien baraji t'a la ka nafagati ta k'a di ka muso ma k'u nafagati k'u ka sore fana d'a ma k'u ka tile fana d'a ma nin y'an yɛrɛ ka laadana kow de mais ciden ko sa dɔ ma a ko fɛn o fɛn n'i y'a ŋaniya k'a kɛ ala kama o ma tejalu fi muratika hari i bɛ min dɔn i ka muso da kɔnɔ i bɛ nafagati min di i ka muso ma hari n'i y'o yɛrɛ de ŋaniya ni baraji ala bɛ baraji sɛbɛn hatta ma tejalu fi muratika donc laadana kow ye de dɔrɔn min ba an yɛrɛ kan an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka ɲɛnamaya taabolo dɔ an b'o kɛ ɲɛnamaya in ta cogo la u b'a fɔ olu de ma laadana kow mais laadana ko dɔ bɛ n'i y'a ŋaniya ni baraji a k'i dɛmɛ bato dɔ la i b'a baraji sɔrɔ o la bon bato ye de delila nana min na ko ala bɛ bato n'u ye baraji bɛ ɲini n'u ye lagara u b'a fɔ olu de ma ko bato sirga ne saka koma an ga Allah bi faranti ndam ndam mun nan na amerika bi faranti to saka ga banga na kan non ko ne bi din bo anda nam na kuma Allah an ga Allah bi faranti o mogo do e ba ni e ko ala ko te ciden ko o mandu ye
mais ni ko Amérique côté France côté wode kadouye ni ye ulu ko idusukuna be chogode yaro silama folo anka konnan jeyinde ke nyogonye folo kuntum khayra ummati ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar fo anka ke nyogon nyamari bagade ka nyogon nyamara ni nyumay ka nyogon fadanya ka wajugumama nyogon nyamari ani ani nyogon balili kono tora munum bi sura lay be sabaru ko ya bunay aqimus sala wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir ala ma asaba lugmana yode fo adenya konde mugo nyamara ni nyumay mugo fatana ka wajugumama tora min bi sura ka sabara kono ode ya to awadda abeddawa ni ba fe kake dawa kala ube nyamare kana bane kala abaka adabu kono foy kake mugo munyu bagade pencha mo be kuila kake munyu bagani sabali bagade donc nin ko sugu mugo munum buke utu dode min ni ala ta fora chilen ta fora umandai ni amerique ni france fora karata dode toujours ebi dusukun fagade ibeshe ko bila sira to ibi dusukun fagade kam munyu de ka sabali de abe kuma jugu munun fo abe ke wala jugu munun kila e ba jate minata dode yika la duniya en ko chirenye nabi nyuma do ka ko fonye darabahu qawmuhu wa dimawuhu akam mugo ya bugo ka farib beke jole abafu allahumma aghfir li qaumi innahum la ya'lamun abake ka fon ntigi ala ya fanka mugo ma uta dode donc jama chaman be kuma chaman be fo uta dode emin ba do donc ibi dusukunde faga ibeke munyu bagade ibeke sabare bagade ko la fam ate komi ni mo waye kuma jugu jabila hiro nin kelen ka ko direct otewo anka ke sabali bagade anka ke munyu bagade anka mo go wole ube kuma munun ke kanjabe ube ko wore munun kanna anko munyu ko ni mo go min do na kanna gele katiye sa ne kan neshiha ne ka konanja ne ka nyamarale ne ka balili amma ko sitala kaira kanna gele ifara ka bo ola iyere nyine ola iki faraka bo ola donc na ya soro silamado ala soso memba bolo ama ala soso ke memba bo silamiya kono ala soso hakke memba bolo akoni o hakke bara nyuma munun ba bolo ika kanuni o fanay parce que mugo do be se ka keta ko totally kam mugo fana ko koni dambela o ye kafir kunkelen min ye kafir kunkelen min ye mushrika ke mushrika memba bo silamiya kono ni nye munafaka ke min babo silamaya kono ibe ninde ko pew kaw tige ka bo nyona mais ni tanke mugo mabo silamaya kono bara u dode ba bolo munu nye ka bayra junugo ye uya fashiya ito o ko totalement comme be kafir ko chokomi bara jugu min ba bolo ba ko ni o hakke abe nyuma munun fana ke ba kanunu o hakke donc ko betan ni chokodela na te komi ni mugo ye ko do ke doron kasika ko ndusukun kono doron kam mabo nyogona ante kuma nyogon fe ayi hari datige nyogona ini silamane a nyogona silama ube silama fasiki ke datiga le ki yere tigala doni ke ba ko be ne shi hade ke mugo min be fasiki barawula abe ala sosola ibe konnan jade kay kanyamari kabali iba nyamariya iba bali na ye nyamariya lini balili na ya famu afule na ma famu ni ya do karsa min fulen ni nye aben nin kuma min fo aben nin ke wale min ke tanke mbe kuma fe mbafo ambe ko ke nyogon fe ata dabila me nyire bado mogodo ni nyire tike ka bwala pew nte kuma fe nte foli bilaka ante ko ke nyogon fe abe ko jugu imbila wala doni ke ba ko ibi yire tike ka bwala le ibi yire tike ka bwala pour akashe ka boko jugu ina me ni yire ya do karsa fulere hari ni ne yere ne ni yere tige kabonni na fasiki rabe fasiki barakere me hari ni ne yere tige kabwala ten ni fasiki bara dabila da tige nana kata silama fura de kama ni fura da be fenya ibake ni yere yaro ate fenya da tige boyina che aka kuma nyogon fe du suri ka kontinala a sere ka kuma minta domme fule na mashi ka kuma minta domme odo wa iba koni aka fasiki hakke min bala iba koni oye bara nyuma munun ba bolo silamiya la iba kanuni oye ode do mais nunu fana ta ani bida mogo ta te kelenyere fasiki bara fana mogo be ala soso ni fasiki bara ani bida mogo fana difference bunu yimo ko cede bida mogo kuni bida mogo de oje nyogonya ibi yere kono somare ni yo wole kabo aka bidiyala kasira yirala no ma son
salafu salihu be min ka wo yere tige ka bo bidia mo mare ka fara ka bo nyogo na pew mo ni min be fasika barato fana ka wote kelenya o fana ka fam parlant sallu ku balle nan ta una duwa undigal est ce nan ta kapiya wa man nan daga o faraja salli ko fe kashige ka duwa ke ebe faruko be betade na be mishire munum bolo farda ko fe nu be sigi ku be duwa ke te faruka ni e ka salli banna ki ka jikiru ke ajikaru munum be ke salli ko fe e ki ka jikiru ke ni tilala wala salli minna rawatibu ba bolo ni nafila ba ko fe min be salla ko fe be ka rawatibu salli ube ni be boy kata me mugo munum be fara nyugon ka ko salli ko fe be to ke kana faruka Kira ko mali men haram ram mun duga kira kopron no won ki kambe kom mi haram ram bari yu mali men Allahu ala Ninya kalim min ke ko nyogon soso ndel la ka kuma akan na ka poro ikhtilafu tadadi wa ikhtilafu tanawi mo munum ba fo ko nyogon soso min ba ni nyogon ce ya do qaida do be hijibiya o bolo ba fo qaidatu jahabiyya ka soro qaida min do qaida cinyale نتعاون على ما اتفقنا عليه ونأجر بعضنا بعضا على ما اختلفنا فيه نتعاون على ما اتفقنا عليه ونأجر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه بافو جمع كل منا كوي غواني مسلمون من يوكا قايداي ko ambe na minna an sheraka be minna dina kola an kan jogon deme wala an koke me anye nyogon soso minna dina kola an ka ujura di nyogon ma ni nye qaida chinyalem bere bade bo nambe na minna qaida chinyalendo fam fulabe nambe na minna an ka nyogon de mala nambe na la soso la abe daga an ka nyogon de mala qaida chinyalendo an ka ujura di nyogon ma anye nyogon soso minna an ka ujura di nyogon ma ala nin ko abe kaburu bato ne masoma nka ujura dama ka kaburu bato la nin ko alebe sebaw nani ne konte sebaw nani ne be do ke sebaw de men ka ujura dama aka seba nani la ka ke hijibiya ude nanani ninye hijibiya kore munye munum ba fe dro an ka fara nyogon kate ahli sunnah jamaa ko du mari hijibiya ulu kala nyini ye dro jamaa ka fara nyogon ka ba fu nindi ma hijibiya tauhid ko to ka problem muye sunna ko to ka problem muye jamaa ka fara nyogon ka dro ba fu nindi ma hijibiya ika wolelite tauhidi ka ite tauhidi me udda ka wajurila ite tauhidi me udda ka kutuba ula makotala ute sunna ko me udda ka kutuba ula ite sunna ko me udda ka wajurila bafu nino hijibiya an ka fara nyugo katendo uka qaida ininye qaida chinyale donc nambora la ikhtilafu yere nyugo soso togo ya fulade ikhtilafu tadadi woyede sisa ay mugo fulay nyugo soso ne ko ninya haramu ye e ko halala do uba fondin de ma ikhtilafu tadadi ni nyogon soso min fule nayi ayera doni ke baga bolo do ko ninya haramu ye do ko ninya halala ye eska halala tigin be shaka to ka halala ka haramu tigin ka to ka haramu kawa ambe delela de ni
ibafu ninde ma ikhtilafu tadari be kele shite to e ka to itaka ne ka to intaka o te ikhtilafu tadari la ambe delila de nyene ala ko fa in tanazatu fi shay'in faruddu ila allahi wa rasul na yi nyogon soso minna e kote nin kote akwaye sagi kata ala ma ka sagi kata chide ba fo de ma ikhtilafu tadari delila de be nyine wala de qur'ana ni hadisa be min tala ambe be tugu oko ebi tabila ikhtilafu tadari nete saka ton taka ebe to itaka la fonka delila de delay min ta kenaya ambe bota delay min ta ke tinya ambo bila ni nya ikhtilafu tadari bo ikhtilafu tanawin anye nyogon soso parce que nye nunu foni munye sen dola anka mogo do de taraw ka ere nyu dola ko sebaw ye nyogon soso de ko ma farafara donc anka be anka na farafara sebaw ma farafara ye nyogon soso ko dola ma farafara nye o faram fansha ko odela nko be ba ke kamin fo ko sebaw ye nyogon soso ma farafara sebaw ma fara nyogon ka ikhtilafu tadadila de sebaw yere niyaye uko sebaw yere ko ni sebaw benna minna ko delila do dinala ni sebo benna minna delila do dinala munyo ira parce que sebo tebbe kalonka nu ko sebo nu sebo farla nyogon ka fengo fenna ko ye delila dinala munya ke delila ye parce que dona sebo te fara nyogon ka kalonka sebo ka fara nyogon ka to ya fulade istima'u sharihu wa istima'u sukuti wa ijma'u sukuti ijma'u sharihu wa ijma'u sukuti ko dola seba bebe shaka kuma dofo kafin nin kuma yin nin da nin kake uba fu ijma'u sharihu parce que seba be ya foka ba ubebbe na ka folila ijma'u sukuti munye ko do fora seba unyana ko do kera seba unyana ube yudade seba kelenye kuma dofo seba kelenye kuma doke seba sima kuma beyu dade donc ni nyaayira tanke sebo beyu mako nin koina fentala uba funni de mai ba sukuti munna parce que sebo tu dade galonka tu dade galonka sebo mabbe ikhtilafu tadadi ka bara sebo tebbe galonka wodi ya to kai jima'u ni kera delilai mogo kofa bo sebo ye nyogo soso munna na mu farafara makele do ni nyogo nche o ye ikhtilafu وهي مسألة اجتهادية اختلاف التنوع من يسيسا تهيا تشوكو فلي أنا تشوكو تشامنا حديثا ولا عبد الله بن مسعود كتهيا به بن عباس يتهيا ناتي تشوكو ما به سيباوري تهيا ناتي تشوكو ما به أبي سهرة بافني ما اختلاف التنوع ni eye buna basa katta ya chogo inde ta sahara bashi tika be saka to itaka nini nya abdullah bu masru katta ya chogo reta abe saka to ataka pashi ku be sahara ubafu ninde mako itilafu tanawi tahya chogo abe tahya chogo la salli wole chogo abu mahjura ka salli wole chogo be bilal ka salli wole chogo be ni mu'min abi mahjura ka salli chogo ke asahara ni mu'min bilal ka salli wole chogo ke asahara itilafu tanawi farda salli kofe ajikaru munum be kay salli kofe subhana rabbi sabani sabana alhamdulillah bi sabani saba
Allah ko rabbi samari saba ibe kemet da fani la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha wallahu akbar ku fo mu ganu duro onana subhanallah tanta alhamdulillah ta Allahu akbar ta onana subhanallah bisabani saba alhamdulillah bisabani sa Allahu akbar bisabani nani onana ubafu ni maktilafu tanawi ni minye bisabani saba ke akany ni minye tantare ke akany ni minye mugani duru ke akany minye subhana bisabani saba ke ka ewa Allah akbar ko ewa bisabani nana akany bebe sheki take ubafu ni maktilafu tanawi ni mbetaka Ahmad ibn Hanbal ko akonni ko suku yere hari e yere tahiyat dole be se kan ninke tahiyat dole be se kan nin chogoke jikiru la be se kan nin chogoke jikiru la be se kan nin chogoke parce que